Njamu Kone. Mais milliers qu'on a là où on le ko gaba. Ne ruke, ne bolongononake, ne sigi ke bolongono. Kana bo sigi la fuka kila kana ke badiyai ni bolongono demsenu ni ngonche. Sinon ne fae tomgorubu kai, ne bae la sabugu kai. Mene ni demsenu nuno anduru la nyogona, anduna nyogona ere. Fonu ga jena tige nyeni ka don. Ma suga jumondo. Mona suga jumondo. Ube mune ko. Una fae jume. Ngerelula en fin chamanga non fait. Et à travers ça, nere nana do ou ka activité ou la. Ni échoué ni fin té non poube minge ko nyera kuntake. Mais tagale nya fait 2018 là. Ni sigi ga miri. Kanto kasokele ngono. Est-ce que ne veut attaquer mon mono mine ko ko ka wari ko est-ce que ne dogonu tewa? Est-ce que ne veut mon mono na jo gitronda la? Kan nege jula ko taminu la. Est-ce que ne koromso tewa? Est-ce que ne ba tewa? Est-ce que ne fa tewa? Ne te togolais, ne te burkinabé. Ne bise na kan yere faso ma jugo e togodi. Ka wuli ka fɔ ko non ne bɛ n balo fasodenw na a ma nɔgɔn dɛ ka ne to o miirina kɔnɔna la Ala ye mɔgɔw ci ne ma ni président de la délégation ale b'a la ani Kasim Fɔnba mais bi ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ne ye mɔgɔ ye maa min bɛ dɔ k'a yɛrɛ ye ne ye mɔgɔ ye Ala ye son fɛn n'a kɔfɛ fɛn min b'a to n bɛ da n bɛ lafiya bi bi in na ninnu sababu la ne ye muso furu ninnu sababu la ne ye association sigi ninnu sababu la ne bɛ Faransi ni Allemagne ni ma dɔn maaw bɛ girin fɛn min nɔfɛ n'u t'a sɔrɔ ne b'a sɔrɔ fila dɔrɔn mɛri la tubabula ye ne bolo yanni arɛgari fɛn fɛn bɛ n dɔn u b'a kalama. A passeport be kunano a fallait le visa la Schengen a bɛ Schengen ni donc ka sababu kɛ dɔw wɛrɛ tɛ mɔgɔkɔrɔba dɔw de fɛnɛ y'a ye ka cɛnin jate minɛ k'a gɛrɛ u la k'a sɔn hakili la k'a sɔn u ka temps fitinin na parce que bi bi in na anw masaw anw ka temps t'u bolo bilen dɛ ɲɛfɔli temps t'u y'anw bolo bilen. Ni communication tigera et Dieu fait un bébé Jossa. Merci beaucoup, Ousmane, merci bien.